An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye ntɛnɛn ye bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nansarasan kalo 10 ye octobre kalo bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'o ye mawuludu kalo ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi y'o tile 6 ye jate la san kalo 3nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ CEDEAO ye ɲangini ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma Mali jamana ɲɛmaaw ye communiqué dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu t'u yɛrɛ ye o waleyaw kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fanga dafiri waleyaw kɛra jumadongo Burkinakaw fɛ yen nɔ Malilɛn dɔw bɔra k'u nisɔndiya yira o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la faraɲɔgɔnba minnu kɛla n'a yirana k'a fɔ assise nationale yɛlɛma ka don jamana taabolo la sigikafɔ dɔ kɛra sibiridongo o ko kun kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ Mali karamɔgɔw fo ka taa se karamɔgɔ jolen dɔw bɔra Burkina ni ka bɔ Niger ka se ka na kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka se ka na faraɲɔgɔnba kɔni kɛ jamana in basigi bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya mun na kunungo faraɲɔgɔnba kɔni kɛra yen nɔ Mamudu Diko ale tun b'o kɛnɛ kan ale ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ka fara kunnafoni kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ min bɛ tali kɛ Laginɛ Konakirikaw fɛ yen nɔ olu ka yɛlɛma hɔrɔnya o san 64 o ɲɛnajɛ baaraw kɔni kɛra septembre kalo tile 28 o kɛnɛ kan an ka ministre min bɛ yen nɔ par intérim n'o bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Maïga la ale kɔni ni ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni taara ka se ka taa o kɛnɛ kan tali kun tɛ dɔwɛrɛ dɔ o y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Laginɛ jamana kɔni k'an bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamana kelen de ye an bɛɛ lajɛlen kɔni ye barajuru kelen de ye n'a ma ye k'a fɔ ni kungo bɛ olu fɛ yen nɔ olu bɛ wuli ka na kɛ an fɛ yan cogo min na an fana wuli ka se ka taa kɛ olu fɛ yen nɔ colonel Abdoulaye Maïga ale kɔni taara ka se ka taa olu ka yɛlɛma hɔrɔnya in kɔni o san 64 o ɲɛnajɛ ka se ka taa o kɛ olu fɛ yen nɔ ale bɛ Laginɛ hukumu kelen in kɔnɔna na CEDEAO ye faraɲɔgɔnba min kɔni kɛ l'Amérique jamana kɔnɔna na ni diɲɛ tɔnba olu ka lajɛrɛba min tun bɛ yen nɔ o kɔfɛ CEDEAO ye lajɛrɛ min kɛ Mali ni Laginɛ Konakiri olu kunkanko kɔrɔfɔw la o lajɛrɛ nin kɔni kɔfɛ a yira ko CEDEAO kɔni ɲangini ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma o ɲangini kɔnɔna na Mali y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO kɔni ni ɲangini min ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma k'olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔ dɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali ni Laginɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen CEDEAO tun ye garantiya mun ta ka ɲɛsin anw ma ko Laginɛ fana ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin anw ma wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO kelen kɔni k'a y'a ka namaraw kɔni daminɛ ka se ka ɲangini ta ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma k'olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na dɛ colonel Abdoulaye Maïga ale ye ɲɛfɔli min kɛ o ko la an k'ale lamɛn. An bɛ jɛkulu mun kɔnɔna la n'o ye CEDEAO ye o ye ɲɔgɔn ye laban mun kɛ Amérique jamana a ɲɔgɔn ye tun bɛ dugu fila kan Mali ani Guinée a kɛra 22 septembre tɛmɛlen o don yɛrɛ mun bɔra kɔnɔna la u kun delila ka ɲangini mun ta k'o da Mali kan n'o ye an ka jamanadenw tɔɔrɔ kosɛbɛ donc u y'o ɲangini kelen de ta k'o ɲɛsin Guinée jamana ma ni Guinée jamanadenw fana ma an ka gouvernement ye décision fila ta décision fɔlɔ mun ye k'a fɔ ko olu an sen t'a la Mali tɛ se ka fara mɔgɔ wɛrɛ kan balima ma ni Laginɛ cɛ Mali tɛ se ka fara mɔgɔ wɛrɛ kan k'a fɔ k'an bɛ ɲangini jukɔrɔma tinti ka ɲɛsin Guinéw ma a filanan ye mun ye an k'o fɔ an se ye fɛn fɛn ye mun b'a to ɲangini minnu taara Guinée kama mun b'a to a tɔɔrɔ tɛ se Guinée jamanadenw ma ni Ala sɔnna ma an bɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ mun b'a to an bɛ se ka Guinée dɛmɛ an fɔ fana k'a fɔ CEDEAO ka baara ye mun ye tɛ ka ɲangini ta ka ɲɛsin jamanadenw ma mais CEDEAO ka baara ye ka jamanadenw dɛmɛ ka dɔ b'u ka sɛgɛn na ka dɔ b'u ka kɔngɔ la o de ye CEDEAO yɛrɛ ka mission ye o bɛɛ la tɛmɛnen kɔfɛ an ko fana n'i y'a ye transition bɛ kɛ dugu la ça veut dire que gɛlɛya de nana mara kɔnɔna la donc o kɔnɔna la CEDEAO ka baara kan ka kɛ mun ye ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw dugu ninnu na k'u dɛmɛ pour que programme minnu b'u bolo ani fɛɛrɛ minnu tigɛlen b'u bolo ka se k'o waleya pour que mara yɛrɛ ka se ka sinsin kosɛbɛ donc an ye o bakuruba la an ye o de fɔ ka caya laban mun an ye duwawu ta kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ka ɲɛsin Guinée fana ma. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Abdoulaye Maïga la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali ni Laginɛ a bɛɛ lajɛlen ye kelen ko gɛlɛya mana ta ka ɲɛsin Mali ma ko kɔrɔba yira ko gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛsin anw ma ko anw tɛ an yɛrɛ ye a ɲangini kɔnɔna na an bɛ duwawu de kɛ yarabi Ala ka bɛn ni basigi nati Mali ni Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra ye
jumadongo fanga dafri wale do koni o kɛra Burkina kaw feno a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Dawmi ba ale ka fanga kɔni o dafri la dɛ Burkina bew kɔni caman kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmaa kɔni k'u y'a min kɔni kɔlɔsi a ka baaraw la k'a ni Faransi tɛgɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo walu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko Mali bɛ ka min kɛ ko Burkina fɛnɛ ka se ka o ɲɔgɔnna kɛ ko nka k'olu kɔni ɲɛ b'a la k'u ka jamana ɲɛmaa kɔni k'o tɛ ka o sira ta fiyewu wa olu y'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnma ko Burkina fɛnɛ k'a tɛgɛ di Rusi jamana ma Burkina ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔna na cogo min na ko kɛlɛ bamanin b'an fɛ yan nɔ k'o kɛlen bɛ Burkina fɛnɛ ko nka k'u ɲɛ b'a la fɛɛrɛ kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ o ko la wulikajɔ kɔni kɛra maa min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'o tun bɛ nin ko in ɲɛmaya la Ibrahim Traoré ale kɔni kɛra maa ye bi maa min kɔni Burkina ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi ni waleya mun n'a kɛra maliden caman fɛnɛ y'i ka nisɔndiya yira nin ko in na ka bɔ ni ka se ka wele bila Burkina bew ma ka wele bila malidenw ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka dɛmɛ kɛ Burkina kaw ye M5 RFP tɔgɔ la ala ye bɔ kun ka fara Amara Sila kan an k'olu lamɛn Burkina kaw n'o ye africain du Burkina du Mali et surtout de la Guinée-Conakry qui fête aujourd'hui son 64e anniversaire de l'indépendance. Ambe Doumbouya fo, ambe peuple guinéen fo, ambe africain ben fo, ambe Burkina fo Kosobe. Aya nyoma soroya. Malien munu farla ñugon kan le 14 janvier. Da fo kuma jeni CEDEAO ka sanction ye. Kanga autorité soutenue. Malien munu e boli chamanke ani munu bora tout près le 27 septembre. Ka anga premier ministre grammairien colonel Abdoulaye Maïga Koumbe ambere farala ñugon kan ka foko peuple burkinabé be mina amola amu deme anya ñugon soro ya ode kama. C'est pour remercier le peuple africain du Burkina Faso, remercier la Guinée, remercier tous les Africains qui sont épris par la liberté, qui veulent que l'Afrique sorte du joug du néocolonialisme. On s'est retrouvés ici, toutes les associations. Le peuple burkinabé c'est le peuple burkinabé volé là, à là. Oui, c'est le peuple burkinabé qui a révolution volée. Francia essaie qui sait ce que les mercenaires outils pour Damiba protéger. Mais le peuple burkinabé voilà qui joue Jenny France qui apparaît pour parler de l'État. À mon peuple de phobie. Le peuple burkinabé, le peuple malien vous soutenez Amour Kokoro. Car demander à l'autorité le peuple burkinabé soutenir parce que le peuple burkinabé peut à quelle une dame la Mali de la. Tout à fait. ni tume tali kɛ Mali no ka sheria la bara in kunte dɔwɛrɛ dɛ ko fɔ Burkina de k'a kɛ Mali ta ɲɔgɔn an bɛ dugawu de kɛ ɲɛta min n'an bɛ k'o ɲini yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye Assise nationale min n'o baaraw kɔni sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na gouvernement kɔni ale kɔni bɛ k'o baara kɔni sigi sen kan dɔɔni u y'a yira k'a fɔ ko a baaraw kɔni bɛ kɛ fo ka se ka taa Mali kurako kɔni ka se k'o sabati ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kurako yɛrɛ sabatili ma sibiridongo olu ye fara ɲɔgɔn baaraw kɛ ni kunnafonidilaw tɔgɔla soba kɔnɔna na fara ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara in bɛ ka kɛ cogo jumɛn na u ye minnu kɛ ani minnu kan ka na kɛ don nataw la ministre in ɲɛmaa bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Maïga an k'ale lamɛn Malidenw y'u sigi k'u hakili jakabɔ k'a fɔ ko nin gɛlɛya de b'an kan nin hami de b'an kan an hakilina de ye nin ye a ka ta ba la fana a kana kɛ kɔrɔlen donc o lahidu talen o de bɛ lawaleya gouvernement y'a lawaleya ni mun y'a fɔra gafe min ma ko cadre stratégique la refondation de l'État gafe min hakili minnu fɔra hakili kisɛ 517 k'olu bayɛlɛma k'u kɛ baarada 517 o de ye cadre stratégique de la refondation ye maintenant o baaraw de bɛ na daminɛ o daminɛna déjà caman fan fɛ maintenant an kan ka se jamanadenw kelen kelen bɛɛ ma k'a fɔ ko baara hakɛ de filɛ nin ye kuma minnu fɔra o hakɛ de kɛra baara ye maintenant bɛɛ ka se k'i jɛniyɔrɔ fɛn mais pour k'i jɛniyɔrɔ fɛn il faut k'i ka a faamuya i jɔyɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye a la ni tun bɛ tali kɛ ministre de la refondation na Ibrahim Ikasa Maïga kɛnɛ kan nɔ kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa Banjugu Dante ale fana tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔ o filɛ a fɔra ko baaraw bɛna kɛ walasa Mali kura bɛ taa ɲɛ o baaraw la ko caman b'a kɔnɔ hakililafalenw b'a la jamana gafew taabolo falen b'a la donc ni ministre saba olu minnu ɲɛsinnen don refondation ko ma n'u nana ka na k'u bɛ baara in daminɛ ni kunnafonidilaw ye u nana u nayɔrɔ la parce que hakilila in bɛ anw yɛrɛ la a mɛnna an hakila ka gafe ka ala d'u ma u nana fana Assise nationale de la refondation kɔnɔ baara minnu kɛra kɔnɔ u nana ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna walasa faamuyali bɛ sɔrɔ a la donc ni nana kunnafonidilaw ma o kɔrɔ de k'u k'a lase jama ma ba n'Ala sɔnna o baara bɛ kɛ ni tun bɛ tali kɛ Banjugu Dante la n'Ala sɔnna ma o baara bɛ kɛ an bɛ dugawu de kɛ
yarabi ala ko baraw kɛ malikura ko bɛ se ka sabati cogoya mun na n'an bɔra ye fulaw ka jɛkulu min n'a fɔ ma ko tabitalukulaku olu kɔni ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ kunungo a yɛlɛla k'a fɔ ko Mali fo ka taa se Burkina ni Niger maaw kɔni bɔra nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka se ka na ni fara ɲɔgɔn ba in kɛnɛ kan a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ kɛlɛ banbali min b'an ka jamana kɔnɔna na ni maa dɔw bɛ ka boloŋɛnden kɔni ɲɛsin fulaw ma ani fula dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu bolo maa dɔw kɔni olu jugu ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an tɛgɛ da takuruna kelen na cogoya mun na fara ɲɔgɔn in kɛnɛ kan Mamudu Digo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ u filɛ tabitalukulaku n'o ye fulaw ka kuluba ye min bɛ Mali la a ɲɛmɔgɔba n'o ye ministre Abuso ye ani an ka alimami minnu nana alimami ko ka kale bɛɛ capital mɔgɔw la général Cissé bɛ yan an karamɔgɔw bɛɛ ani jama fɛn o fɛn nana a cɛ n'a muso ministre Ibonye b'a la bɛɛ ka foli bɛ yan kuma min fɔra ka fara ɲɔgɔn kan kumakan kelen na ka dugawu kɛ ka kuma d'i ma o ye nin baara min kɛra a fɔra cogo min na a bɛ ten nin ye jamakulu ye min ye karamɔgɔw ye u bɛ Mali la u bɛ Mauritanie u bɛ Sénégal u bɛ Burkina u bɛ Niger a fɛn o fɛn ye balimaw ye ni karamɔgɔw do kuranna dungew do olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin hakilina ni initiative ta imamu ma u wele k'a ɲin'u fɛ fanga m'u bila a la u yɛrɛ de wulela n'u yɛrɛ k'a fɔ ko bon fitina de bɛ an ka jamana ninnu na fitina n'a bonyana ka se kundama dɔ la a bɛ yira masa min na o de ye Ala ye ale kelen de bɛ se ka jisuma bɔ ko in kan ka dusukun fara ɲɔgɔn kan tɔɔrɔ min b'an kan k'a wuli u y'a kɛ nɔgɔŋaniya de ye jamana ko de don baara in a sen fɛ ni kuma fɔ n bɛ segin kuma in kan n ko a ka fɔ fulaw a ka f'u ye k'a bila u kunkolow la a fɔ jamana in kɔnɔ a kana bila u kunkolow la pewu k'a fɔ ko maa wɛrɛw olu bɛ fulaw jateminɛ komi n'a y'a sɔrɔ fulaw y'u jugu ye ayi fulaw ka n'o faamu maa wɛrɛw fana kana faamu k'a fɔ ko fula y'u jugu ye o hakilina minnu ni maaw b'a fɛ k'a don mɔgɔw kunkolo la fulaw k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ tɔw ye u jugu ye mɔgɔ tɔw fana k'a faamu k'a fɔ fula y'u jugu ye o hakili jugu min ni maaw b'a fɛ k'a don an ka jamana in kɔnɔ an ka ban o ma puisque o tɛ tiɲɛ anw ka jamana in na i ye du o du dayɛlɛ i bɛ taa fula sɔrɔ a kɔnɔ o tuma o maaw ka o dɔn an k'o faamu anw ka jamana tun bɛ cogo min na kɔrɔlen bɛn ni ayiwa ɲɔgɔn kanu na an k'a ɲini Ala fɛ Ala k'o segin an ka jamana ma kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka bɛn don maaw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a faamu min b'an kun kan o ye fitina de ye fitina ye fitina ye o de la Ala ko k'an ka sira fitina ɲɛ n'ale nana a tɛ dan tɔɲɔlikɛla dama ma ale ye tasuma de ye a bɛ fɛn bɛɛ jeni o tuma ka o fɔ an balimaw ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma an kana ɲɔgɔn su a bada kojugu la ni tun bɛ tali kɛ Mamudu Digo la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ in kan yen nɔ minisiri min yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni batoko ma ale tun b'a kɛnɛ kan baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in kɔnɔna na gɛlɛya min bɛ yen nɔ furugufurugu min bɛ yen nɔ o bɛ se ka ban cogo min na yarabi Ala k'o hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kati sifinnakaw kɔni bɔra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ka fara musolakaw kɔni ma k'u ka nisɔngoya kɔni yira a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ k'u ka mairie baarakɛla dɔw k'u kɔni bɛ ka place publique jamana ka yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ko k'olu kɔni feere wa u y'a yira k'a fɔ k'olu ka fiɲɛminɛ yɔrɔ don wa ko selikɛnɛ yɔrɔw fana don musolakaw y'a yira k'a fɔ olu ka musaka misɛnninw fana olu b'o ɲini nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na an ka sifinnaka dɔw lamɛn. Ne ye Togola Seck Sadibou ye n ye Kati jeunesse secrétaire général ye maintenant an bɛ Kati yan an bɛ quartier min yɛrɛ la précisément o ye Nimorola ye nin ye Kati quartier 13 a n'a dafɛ dugu nin y'olu bɛɛ ka fiɲɛminɛ yɔrɔ ye an b'o espace de sanfɛ bi an welela o an ma wele o an bɛ kɛnɛ min kan nin y'an ka kɛnɛ ye parce que Kati kɛnɛba dɔ de menacelen don Mali faama tɛ yen ko min tɛ ma turu nin kɛnɛ in kan yan Kati selifugaba Kati bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni selifiti ni seliba la an nana bɔ mun kama an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw de feerelen don place de la martyre o bɛ yan ka mɔgɔ ye Kati kɔnɔ k'o kɛlen bɛ ka yan feere an bɛ siran o tigi ka katikadenya la an bɛ sig'a la est ce que réellement a tigi ye katikaden ye wa sinon ni katikaden yɛrɛ don yɔrɔ nin yan yɔrɔ min ye i tɛ sɔn k'a feere maintenant an b'o kɛnɛ de kan i b'a fɔ maire ɲɛna anw de élection kɛ k'u sigi wa anw de b'u wuli u ma baara kɛ Kati dɛ maire fɛn fɛn sigila an yɛ t'u ka baara nɔ la anw sigilen mɛ soso bɛ ɲini ka na anw faga président yɛrɛ k'a lajɛ Asimu hinɛ b'a la makari b'a la a bɛ hinɛ a bɛ makari a ka anw lajɛ ni cɛ sa muso tɔw ti yan i b'a sɔrɔ denna balolaw bi yan i b'a sɔrɔ musakakɛlaw de bi yan an si ma taa an sɛmɛ président na parce que an ɲɛ b'a la a bɛ baara min na u k'u miiri Ala ma u denw balolen don u somɔgɔw balolen don an bɛ taga pɛrɛn de la nin yɔrɔ in na sosokisɛ cɛ la u ka dugumana lajɛ dugumana in filɛ nin ye a y'a lajɛ ni y'a ye Kati sigi cogo ye komi mɔgɔ la ko y'a ye Kati de k'a fɔ k'anw ni mairie ni sugu de filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u y'olu k'u nin da anw kan u k'u nin da dugumana in kan fɔlɔ bayi u ka yan dilan
seli fuga n'a fɔra ala ko de bɛ kɛ nin yɔrɔ la k'olu bɛ n'o minɛ ko k'o fɛ ala masa aramane tɛ sunɔgɔ la koyi an ye nin ko to ala yɛrɛ ma k'an sigi ka ala baara kɛ n'o lajɛ. Musa Jalo degun man ka bɔ bɛɛ yɛrɛ ɲɛ wala sisan autorité bɛɛ ɲɛ bɛ ko la sisan ni ma dogo mɔgɔ si de la kuma yɛrɛ t'o dɔrɔn dɛ y'an baw ka kɔrɔ de ye yan ye an ka fɛn bɛɛ an ka finiw an ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ yan an baw b'an bolo depuis an ka dɔgɔ an ka fɛn bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan bon an tɛ se k'a to ko autorité fana ɲɛ tugulen fana bɛ ka ko dɔw kɛ dugu la wa minnu an t'a dɔn dɛ an ka fɛn bɛɛ de bɛ yan fɛn bɛɛ an dayirimɛ de bɛ bɔ yan fɛn bɛɛ mairie mɔgɔ b'a ko min kɛ an tɛ jɛn'a ye bi an tɛ jɛn'a ye sini a tɛ feere fɛnɛ wa o dɔrɔn tɛ koyi n'u y'a kɛ cogo sugu dɔ la a bɛ kɛ cɛnni y'u yɛrɛ bolo dɛ u ye wari min don a la u ka waritigi ye wari lasegin a ma o y'o bannen. Ne tɔgɔ Usman Kulubali ne tɛ fila kɔ ne tɛ foyi kɔ ne bɛ fɛ ka min fɔ Katikaw ye Mali bɛɛ dugu tɛ yen région tɛ yen min b'i ko Kati président Jojoli Kati de y'a bɛɛ lata bon n'i ye Kati ye bi fɛnɛ cercle tɛ Mali kɔnɔ Kati cɛ ka ɲi ni min ye baara bɛ ka kɛ maire fɛ commune kɔnɔ ka tɛmɛ Kati kan a cercle tɛ yen Kati bɛ sɔrɔ min kɛ hali région u t'a sɔrɔ mais nafa foyi t'an kan mobili san sunguru tigɛ soba jɔ an ka nafolo la miliyɔn 20 miliyɔn tamolu de b'u bolo dɔw yan u bɛna jɔ an su kan an tɛ wuli bɛndɛ a k'a ka wari ɲini mairie la an tɛ bɔ yan ko saya de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la maire minnu fɛn nin u b'u dɔn minnu cɛkɔrɔba minnu bɔra u b'u dɔn pɛrɛ u tugulen de don mais bi olu salen k'u bɛ wuli silamɛw n'i ye silamɛ den yɛrɛ k'i bɛ siran Ala ɲɛ u filɛ ka wale min kɛ u t'a kɛ walayi n'i ye silamɛ k'i bɛ seli i bɛ su i bɛ siran Ala ɲɛ u t'a kɛ wa u ka so n'o Ala ma far'u kan a bɛɛ bɛ sa lanɔgɔ la u ye tɔɲɔ min d'an kan fɔ diɲɛ farala an tɛ yafa wa n'u ma yɔrɔ in bila fo ka saya kan an t'a dabila. Mariam Jara degun b'an kan bi an bɛ feere kɛ yɔrɔ min na seli fuga de don seli don y'a mana sisan an bɛ wuli feere kɔni ni seli tɛ tuma min na an b'an sigi an b'an ka feere kɛ muso caman bɛ furu la Kati yan bi a bɛɛ ye nin kɛnɛ nɔfɛ ko ye n'o tɛ sabusa a caman furu sara cɛ dɔw tɛ baara la den dɔw ma baara sɔrɔ bon n'a fɔra k'olu ka wuli ka bɔ yan ko mɔgɔ ni fila k'o yɔrɔ ta sisan denmisɛnnin bɛ kɛ kalabanci o bɛ kɛ zo ye o bɛ kɛ kalabanci ye donc a f'u ɲɛna an kɔni bɛ mun f'u ɲɛna an tɛ wuli ka bɔ yan n'i y'an wɔtɔ yan a bɛ kɛ duguma kelen ye. Ni tun bɛ tali kɛ Katika dɔw ka seereya la an bɛ dugawu de kɛ yarabigala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye walasa ka se an ka togodala siraw kɔni ka se k'olu kɔni labɛn projet dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko projet PAR olu kɔni bi fara ɲɔgɔn kan de la ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ togodala siraw kɔnɔ olu bɛ se ka labɛn cogoya mun na u y'a yira k'a ko wulikajɔ min na ɲɛsin Sikaso région ma a ɲɛma bɛ tali kɛ Dawuda Musa Koni na an k'ale lamɛn. Ni projet in a bɛ Mali ni gouvernement ban mondial u jɛna ka projet in sigi sen kan projet in kan ka kilo hakɛya 1000 ani 700 siramisɛnninw na dugumisɛnninw ɲɔgɔn cɛ siraw la sirababilenninw na k'o dilan dugumisɛnninw ɲɔgɔn cɛ Sikaso région Sikaso mara ani Kulikoro mara kɔnɔ an bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu fana ye n'o ye dugumɔgɔw ye n'o ye maliyɛnw ye n'a kɛra ka ɲa olu fana ka sɔn k'a fɔ k'a ɲana la gouvernement fana bɛna a ɲɛsin ka projet ka warankata ka taa Kayi ka taa Segu ka taa Mopti ani Mali région tɔ bɛɛ la sara min kan ka don projet in na a bɛ bɛn CFA wari miliyari 60 ani 1 ɲɔgɔn na et donc wari a fanba a bɛ taa sira dilanw de la mais an tɛ dan sira dilan ma ni an ye sira bɔ yɔrɔ fɛn fɛn na dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ sira in kan an bɛ jɔ o dugu ninnu kɔnɔ ka tila ka baaramisɛnninw kɛ o baaramisɛnninw bɛ da mun kan o baaramisɛnninw bɛ taabolo kɛ ka taa dugu ka gɛlɛya ye mun ye dɔw ka gɛlɛya ye ekɔlisoko ye dɔw ka gɛlɛya ye jiko ye dɔw ka gɛlɛya ye dɔgɔtɔrɔsoko ye dɔw ka gɛlɛya ye musow ka nakɔko ye dɔw ka gɛlɛya fana ye musow ka ɲɔsumansinko ye. Ni tun bɛ tali kɛ projet PAR ɲɛma la n'o bɛ tali kɛ Dawuda Musa Koni na u ye fara ɲɔgɔn in kɛ a kɛnɛ kan Kulikoro conseil régional tun b'a kɛnɛ kan Abdoulaye Jakite ale fana hakilina fɔ nin ko in na an k'a lamɛn. O ko projet min nana sirako kama ni a ye dugudenw nimisi wasa o projet tɛ yen nɔ ka tɛmɛ projet PAR kan ka d'a kan projet PAR a bɛ sira minnu dilan o ye ka dun ka fa bɛ yɔrɔ minnu na ka se a bɛ dun yɔrɔ minnu na a b'o o sira ninnu de kan o kɛra sababu ye an ka région a ye kunkarita sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ min dɔn projet PAR la a bɛ katara kuncɛli ma mais an kɔni bɛ min ɲini halisa baara ninnu kɔnɔna na yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ insécurité kama olu dɔw ma se ka ban mais o tɛ projet PAR nɔ ye o ye jamana yɛrɛ taabolo ye o la an b'a ɲini halisa jamana fɛ o ka n'a kan ka kɛ filanan ye pour que collectivités ni dugumisɛnw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Kulikoro conseil régional ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Abdoulaye Jakite la an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min sigilen filɛ nin ye sen kan yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye 22 septembre hukumu kɔnɔna na Fizu Mali olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ni ka se ka taa 22 kɔni k'a la ɲɛnamaya Kayikaw fɛ yen nɔ u ni Kayi dugutigilakaw u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ 22 hukumu kɔnɔna na ka tila ka foli kɛnɛkɛnɛ ta k'o ɲɛsin Mali farancɛla fanga ɲɛmaa ma
dugutigilakaw y'a yira k'a fɔ Asimi ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin dugutigilakaw ma k'u tɛ se ka to kɔ o ko la fiyewu. U ye foli ta ka ɲɛsin Asimi ma o ko la. An ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Ka fɔ a ka kan bi Kayi première région ye an ka wuli an ka se an jɛɲɔgɔnw ani an sinjiw ma Kayi jamanadenw ka réconciliation yɛrɛ tɔgɔ la ani citoyenneté tɔgɔ la ka taa bɔ Kayikaw ye ka 22 septembre ɲɛnamaya ni Kayikaw ye campagne de citoyenneté min lancera Kayi an bɛna wuli ka se Mali fan bɛɛ fɛ hali malien de diaspora an bɛ s'u ma donc comme baara kun cɛra bi dugutigiw y'a kanu an ka na an ka au revoir d'u ma k'a fɔ u nana ka taga Kayi donc u ɲuman segira ka bɔ Kayi ka na an tun nana walima dɔn foli de kɛ engagement dɔ de farala an ka baara kan mun bɛ se k'a to jamanadenw bɛɛ bɛ se k'u sago sɔrɔ an ka baarakɛtaw la o ye k'a fɔ fasoko la Fizi Mali ka wuli ka jɔ in u bɛ anw dɛmɛna an ka baarakɛta de la jamanako la anw man ka sigi a ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna n'an ma wuli ka jɔ ka tiɲɛni lasa dugutigiya yɛrɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ o ye an wulila Mopti ka n'u sɔrɔ Bamakɔ yan u ko an ma an bɛ taa Kayi ka taa 22 fête Kayi n'an ye 22 fête Kayi Fizi Mali ka lancement bɛna kɛ yen an ko o bɛ bɛn anw ma donc alhamdulillah an nana Fizi Mali dɛmɛ o de la pour que u ka se ka u ye cɛsiri min kɛ an ka se ka nɔ bɔ a la. Fizi Mali ni hakilina min sigilen filɛ nin sen kan yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ ɲi tɔgɔla don o laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na ɲi furakɛlaw olu ka sigiba kɔni kɛ a kɛnɛ in kan yen nɔ min bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la Jaminatu Sangare ale tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Y'u ka degun fɔ ne yɛrɛ degun ninnu y'a faamu an se ye mun ye an b'o kɛ nka bi ta in yɛrɛ la u ye fɛnba dɔ yira an na n'o ye ni mago bɛ ɲi furakɛlaw la fɛn dɔ bɛ yen sisan u bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen don kɔnɔna la u ka baarakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ min na ni a bɛ fɔ a ma site web a bɛ internet kan yɔrɔ mɔgɔw bɛ réseau dɔn donc a bɛ bila réseau kan donc a bɛ se ka a lajɛ nin tigi ye ɲi furakɛlikɛla ye nin yɛrɛmalen don ka baara kɛ barisa sariya de b'a la an yɛrɛ y'o sariya ta ala ma mɛn yaasa i ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ i bɛ tɛmɛ sira dɔ de fɛ maa ma n'i ma tɛmɛ sira fɛ a ma kan i ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ donc mɔgɔ tɛmɛna sira fɛ n'u ka sɛbɛn bɛɛ jɛlen pas i b'o sɛbɛnnen o kɔnɔna la i bɛ se k'u yɔrɔ dɔn donc u bɛn'o o fɛn in tɔ lase yali kalo sa cɛ n hakili la o ye ko belebeleba de ye o ye ko belebeleba de ye donc mɔgɔ bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ka kibaruya lase Mali dɔgɔtɔrɔ ma bi ta ye ɲi furakɛla ye o fana bɛ se ka kibaruya lase mɔgɔw ma o ye a daminɛ ye tagalen ɲɛfɛ n y'a dɔn u bɛna dɔ fara o kan yaasa hali telefɔniw ni whatsapp ni fɛnw na o fana bɛna mɛn. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la Jaminatu Sangare baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ɲi tɔgɔla don o laɲɛnamaya la an ka jamana kɔnɔna na wa u y'a yira ka ko fɛɛrɛ kuraw kɔni sigila sen ka bɔlɔlaw fɛ baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔla ye patronat Mali o ɲɛmaasigi baaraw kɔni kɛra a tun yirala k'a fɔ ɲɛma sama kun b'a ko la kabi kuma jan ɲɛma kura kɔni sigila a kɛra bonya ani karama kɔnɔna na bɛn ni basigi kɔnɔna na a yirala ko ɲɛma kura min sigila a tɔgɔ ye Musa Dɛg Bali ale kɔni kɛra ɲɛma kura ye kɛnɛ in kan yen nɔ Bukari Hash Jalo ale y'a hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn. An bɛ ka mɔgɔkɔrɔw ka fɛnw yira sisan ni an yɛrɛ tɛ yan mun bɛ yira o de la diyagoya la an ye ko bɛɛ kɛ pour que ni mankan fu in mun kun bɛ secteur min kun bɛ patronat kɔnɔna na a ka ban ka ko bɛɛ kɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan a ka ban a bantɔla fana aw fana ka kɛ seere ye k'a ye k'a fɔ ko namara hali kelen t'a la a daminɛna cogo min na depuis sɔgɔmada in na mɔgɔw tɔgɔ bɛ yen liste bɛ yen jɔn votera jɔn ma voté a bɛɛ tɔgɔ fɔlen de don hali bi an kan k'a lajɛ an ni yɔrɔ fana jamana jɔ la o ye jumɛn ye secteur privé bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka impôt fara ɲɔgɔn kan ka sara ka jamana ɲɛmɔgɔw ani ka jamana dɛmɛ ni mun ye o de fana ka kɛ an kan ka kɛ an ka problème ye parce que n'i y'a jateminɛ président du patronat kura Musa Dɛg Bali a ye mun fɔ ka kɛlɛ kɛ fo ka taa jamana yɛrɛ fana tɔɔrɔ o kɛlɛ kɔnɔ o de la an mɔgɔ caman an y'an ka baara bɛɛ bila k'an ɲɛsin nin kɛlɛ in ma a ka ban pour que an ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Bukari Hash Jalo la o y'a fɔ cogo min na ɲɛmaa kura min sigila n'o ye Musa Dɛg Bali ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ɲɛmaaya in k'a tɔ sinsin ko ɲuman di a ma. N'an bɔra ye kati sifinakaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko nous les jeunes olu ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ka se ka taa dɛmɛ dɔ kɔni ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ octobre kalo de kɔnɔna na k'o ye dɛmɛɲɔgɔnya kalo ye olu se kɛra fitinin min ye ko u taara o kɔni di u ma an ka association ye maa dɔw lamɛn. Aminata Traoré mouvement nous les jeunes NLJ présidentille an ye fasodenw ye k'an ye denmisɛnninw ye an bɛ lakɔlɔsiliw kɛ an ɲɛ b'a la transition nana ko gɛlɛyalen bɛ sɔrɔsiw bɛ k'an sécuriser ala ma mɛn sisan ma juguw donna an kan blessés bɔra la donc ne yɛrɛ y'a ye en tant que jeune an m'a dɔn an bɛna jamana dɛmɛ ni min ye minnu bɛ jɛn point na an b'an da ka sunɔgɔ u bɛ si an kunna k'an sécuriser
donc ne y'a laɲini kɛ n ka jɛkulu fɛ an bɛ se ka te ni fɛn dɔw ta an bɛna d'u ma mun b'u la motiver u sara t'an bolo marifa t'an bolo an ye denmisɛnnin jɛkulu ye donc cause bɛɛ filɛ ne bɛ min na se denmisɛnnin jɛkulu tɔw ma an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an ka kan yɛrɛ fɛ an ka kan ka jamana fɛ an ka finitigilakaw dɛmɛ an ka mɔgɔw dɛmɛ se tɛ minnu ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka bɛn sabati jamana kɔnɔ. Ne ye mouvement nous les jeunes au vice-président de ne an ka hakilina ye de jeunesse ka fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ko caman kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ association nous les jeunes olu ka ɲɛmaw la u y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ se wɛrɛ t'olu ye dɛ nka ŋaniya yira de don olu bɛ se ka jamana finitigilakaw olu dɛmɛ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ maa o maa bɛ nin hakilina in ta ni fitinin ye n'a ye fɛnba sɔrɔ a b'o kɛ yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ hali bi hukumu kelen kɔnɔna na dɛmɛ in dira maa minnu ma lieutenant Tɛnɛ ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Lieutenant Tɛnɛ di Thérèse Kulibali ye ne ye assistante sociale ye service social antenne min bɛ Kati. Aw nana waleya min yira anw na o ye k'a yira anw na ko transition a diyara aw ye minnu bɛ ka aw lakɔlɔsi su ni tile u bɛ ka bɔ baara min kɛ aw bɛ baara nafa dɔn donc aw nana ka na waleɲuman dɔn min kɛ aw ye an tɛ se ka a nisɔndiya fɔ ka se a dan na ne bɛ se ka welewelekan min di denmisɛnnin jɛkulu ma ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛna san caman o ye nin ye octobre kalo o ye dɛmɛ kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo o dɛmɛ in an kan ka a waleya ne a se bɛ an ye a se bɛ denmisɛnnin jɛkulu o jɛkulu ye a se bɛ mɔgɔkɔrɔba jɛkulu o jɛkulu ye ka dɛmɛ kɛ ka taa se ala ka taa an ka finitigiw anw ma ka se dɛsɛbagatɔ fɛn o fɛn ma a ka di anw ye n'u bɛ se k'a dɛmɛ kɛ u k'a dɛmɛ k'u ye kalo la u b'a nafa sɔrɔ sini ma. Ni tun bɛ tali kɛ lieutenant Tɛnɛ Kulibali la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen hali bi hukumu kelen kɔnɔ dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Kati kafo muso olu kɔni ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ n'a ma ye k'a fɔ ko kalanwuli baaraw yɛrɛ bɛ ka kɛ bi ka se ka lakɔli kalan minɛn dɔw ka o di denmisɛnninlaka dɔw ma maa dɔw b'u ka nisɔndiya yira nin ko in na ka taa se jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa dɔw ma an ka dɔw ka seerew lamɛn. Kafo muso tɔgɔ la Kati a n'a kɔ kan an y'a ye école ta in na nin ye kalo ye kalo barikama kalo don hinɛ kalo don donc an ye nin initiative ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu faw sara ani fɛn foyi tɛ minnu bolo la demini an y'a ɲɛsin olu ma dɔw bɛ yen nɔ u faw salen nɔ mais i b'a sɔrɔ foyi t'u bolo jigibaga t'u la dɛmɛbaga t'u la donc an y'a dɛmɛ lase olu de ma e ni saki ni kɔrɔ papiye ani fɛn a bɛɛ b'a la. Fɛn in dira ne ma ko ne ka kalan de kɛ n'a ye mun de y'a di ne ma ne b'olu fo. Ni ye sari d'a ma a diyara ye an b'u fo kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ saki sɔrɔbaga dɔw fo ka taa se minnu y'a di an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati maa dɔw bɛ yen nɔ jamana in kɔnɔna na gɛlɛya yɛrɛ bolo dɔw den tɛ ɲini ka taa kalan na ka sababu kɛ gɛlɛya ye ni maa dɔw ye nin hakilina sɔrɔ ka nin kɛ yarabi Ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen ji kasara dɔ kɛra Kayi marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya Jabugu o marabolo kɔnɔna na a yirala ko ji ye tiɲɛniba kɔni kɛ nin yɔrɔ in na maa dɔw b'u ka seereya di nin ko la an k'u lamɛn. An ka minɛnw bɛ tiɲɛna an ka minɛnw bɛɛ de tiɲɛna foyi tɛ dugu in kɔnɔ bi n'a tigi ka minɛn ma tiɲɛ an kɔni bi kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi se t'an ye dabari t'an ye foyi t'an ye. An ye ji kɔni ye wa min nana ka na a bɛ tiɲɛ duuru ɲɔgɔn bɔ mɛ an ma ni ɲɔgɔn ye ew ninnu bɛɛ tira kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na an b'a sɔrɔ cogo di fɔlɔ b'an na filanan tɛ sɔrɔ tuguni. Ne yɛrɛ ka si yɔrɔ de filɛ nin ye a y'a la bi donc yɔrɔ wɛrɛw bɛ na u bɛ na mɛ nin ye ne yɛrɛ ka yɔrɔ de n'a bɛ na. ɲinan ta kɔnɔ an ma deli k'a ɲɔgɔn ye mɛ an bɛ dɛmɛ ɲini hadamaden o hadamaden i bɛ don kɔlɔsi sanfɛ ni silamɛ de ye an bɛ dɛmɛ ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kan dɛmɛ ni duwawu ye i bɛ se k'an dɛmɛ fɛn o fɛn ye i b'an dɛmɛ n'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ Kayi marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Jabugu commune kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ji kasara k'a ban pewu an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na Afiriki yelen olu ye fara ɲɔgɔn ba kɔni kɛ ka se ka kalan dɔ kɔni kɛ musolakaw kunna a kɛra Jelibugu Dubanzanakaw fɛ yen nɔ fara ɲɔgɔn in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa dɔw b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. Minnu ye nin hakilina sɔrɔ ka musow former formation bannen kɔ ka tila ka enveloppe d'u ma o juru bɛ d'u la u b'a sara sans intérêt. Vraiment ministre ko a diyara ale a bɛn'a ma n ka na ka na foli kɛ minnu ye Afiriki yelen mɔgɔw ye ka foli k'u ye u bɛ ka baara fɛn fɛn kɛla u bɛ k'ale dɛmɛna parce que nin y'ale de fana ka baara ye muso minnu fana n'u bénéficiera u ka fɔ muso ninnu fana ye u ye chance de sɔrɔ bɛɛ ma chance min sɔrɔ donc fɛn minnu bɛna d'u ma u ka minɛ ba la. Ka muso former ka denmisɛnninw former pour que u ka se k'a dɔn k'a fɔ entreprise yɛrɛ ye jumɛn ye
wari bɛ mara cogo di wari bɛ kɛ cogo jumɛn na i bɛ se k'i ka comptabilité mesurer cogo di i bɛ se ka i ka sɔrɔ yiriwa cogo di n'o ye marketing i bɛ se ka client caman sɔrɔ cogo di ani i bɛ se ka feere yɛrɛ waleya cogo di pour que i ka sɔrɔ ni 20 don sinikɛnɛ ou bien san kelen a ka kɛ 100 a ka kɛ 1000 a ka kɛ 100,000 donc an kun ye baara bonya o baara bolo fɔlɔ de kan o de kun filɛ nin ye u ye a daminɛ après inscription formation kɛra formation banna donc an kun ye a fɔ ko n'an tilala an bɛ musaka fitinin di damadama ma pour que an ka lajɛ an ye formation min kɛ yala nafa donna la ou bien nafa ma don a la donc bi Dumansana an sera ka mɔgɔ 45 an ye 2 millions kilan olu ni ɲɔgɔn cɛ pour que olu fana ka se ka an k'aw lajɛ maintenant n'o bɔra yen an bɛ taa quartier tɔw kɔnɔ i n'a fɔ Fajigila Korofina Bankɔni Bulukasomugu Sotiba Sikoro ka t'olu fana kɔnɔ ka ni ɲɔgɔnna kɛ yen nɔ ka à la fin ka musaka d'u ma ka tila ka u suit pour que laɲini min ka sabati donc o la musaka minnu bɛ d'u ma an bɛ tila ka a segin ka sɔrɔ intérêt ma k'a la an b'a di minnu ma sɔrɔ ou bien minnu b'olu kɛrɛfɛ pour que olu fana ka tɔw lajɛ dugu développement ka pousser dugu ma bɛɛ lajɛlen ka se ka i dahirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma degun i ma geribuya kɛ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ Yɛrɛbɛla ka nin kɛ ɲɛtaa an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Sidibe min bɛ bolo an bɛ taga Ukraine jamana ale ni jamana wɛrɛw kun ye minisiri ale bɛna tile 2 taama kɛ taama min na bɛ daminɛ bi octobre kalo tile 3 ka taga bila a tile 4 na Senegal ale jamana kɔnɔna na taama in kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka jɛɲɔgɔn teriw sɔrɔ u yɛrɛ la farafinna jamanaw kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Afghanistan alamisa don septembre kalo tile 29 Afghanistan musow bɔra ni ka ŋaniya jira taama kɛ ka a ɲɛsin Iran musow ma taama in yɛrɛ kɛra Iran ale lasigidensow da la ni waleya in ale ma bɛn talibaw ma olu bɔra ni ka mugu ci sanfɛ min kɛra sababu ka taamaden ninnu ka olu yɛrɛ kɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Maroc arabado Maroc musow bɔra ka nisɔngoya taama kɛ taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ k'u b'a fɛ ko fɛn min ye kɔnɔtiɲɛ ko o ka yamaruya Maroc ale jamana kan n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso maa min baarada ye ka maaw senkɔrɔma cɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɛlɛ da sera i yɛrɛ ma don min na i jija i k'i jɔ ka ɲa fɛn min ye Paul Ari Damiba ale kelen kɔfɛ ka Orange Kabore ale ka fanga dafiri jumadon septembre kalo tile 30 capitaine Ibrahim Traoré ale n'a jɛɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min Damiba fɛnɛ ka fanga k'u ye ale dafiri bawo ko fɛn min ye ko kabiri Orange Kabore ale bɔlen fanga la fɛn min lakana ye ko a ma sabati fiyefiyewu Burkina jamana kan ko ni Damiba ni olu tɛ se ka lakana ale sabati ko u ka taa ka bɔ yen nɔ yaasa olu bɛ se ka lakana in sabati cogoya min na karamɔgɔ Sidiki ɲɛ min sɔrɔ ni tiɲɛ ye Sira Sidibe y'a fɔ cogo min na Yɛrɛbɛla ka basigi nati Mali ni Burkina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na